Stai kulom ne. Abne, tisi. Mana ko ke tisi. Sita e kulom ne. Ni kana nan sengi kulom ne anigetina de. Abi kariga wala bi. Sita. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne bali ma chelakao, an ne bali ma musolakao. Au munu magobe titi qualité mauna. Ao 100% coton. Ayeboli Jona, kana bergona business center la. An sigli no bamako sukuba kono, énergie kerefe. Immeuble mo simpara. An nege juru sino fleni. Na magobe kuna funi awera Aywa, ayeboli Jona, kana ngani tisi non segere. Et de toute façon, bide. Van. De toute façon, bide. Son n'est pas une blague, l'on demande la mère de la son. On a une film de la Georgia. Gasumane. Comment? Action film de retour. Ça va. Ne daga sigire ha kataga biditigi fe no komi taga tulu sa kaga tulu mu kana di mina daga sigire biditigi ma son jion wono ko juru tiala Juru Ni mala mala bulu mo mana ni la jojo bitejo Juru dori awo ko juru de tiala ko no masra ka te juru wera dumbi Juru dori mana daga Juru ne fait hein? Bio te ça. O te dori Si ça est o dongola ni tagara fion ni mne bijiti bolo parce que waram senti on tine bolo 10000 de kumene bolo ma 10000 dinema o de kumene bolo an tagara fion ni non i waran mi nga goni fla ko de kene ko jina tike kono femi mbi na te be makana so ki mo fi yono ko bimneta kila sa e ga na so wakele jentungu ala jentungu wakele o ko fe mitla ka wakele wore dima o e femsenu yi mo ko se femu ma na fara ko bititi ga juruba ana fo bi banga fendi ne ka duno ne fe ki banga di ko juru tara ni mo la ko de ne fal ko di ko ne ti la non e de ma boka fosa dara la ma bo sa dara mo enfin bititi ka banko di ko juru tara ate tien photo di ale ke tu wera e ye tu wera ba ina ka foko juru ka cha ko juru biama ne fal ko c'est-à-dire yin da kan kante ke de ko billa mo mana bo kala ma ko juru bi ela ne muso ela bididi ga juru bini ko njutala akera shen kini ndoro e flane e jute foi la depuis ala ida fe fe banake be njutala de ya fama be njutala ya fama ama chigenna e de ka jetem nake bini njutala juru era jule bididi ga juru jule kemo woro dien dungu du wa flane bodo bunga dungu wa kele na so wa kele e ka fem janu zo kemo woro juru Bon, peut-être le mot, mais à bas faut watch là. Parce que quand on nous date c'est quoi? Du gros bi à bas faut trop. Regarde date. Vous n'y pas le code de quoi bilala. Biya. Vraiment je suis désolé quoi. Il a journée bête. Moi je suis gâté nous là. Faire dans la journée de mon Niko sita me munye ko ne bolo de Sita ndia Anta Sita ebe munye ko ne bolo tam foi Sita e dongi ya ne ka furusa ni mukila mini mukili ne ke ela Sita itara boutique fini boutique kuma fenyana ni ma fenyana wonni ni papa sokona ya Sita nye kana doa tano tagoy
Sani tasuma de mene tasuma de ɲagana dɛ ne fana bolila n ko n bɛ taga tulu ne bitigi la dɛ k'a ka tulu ja bitigi ma sɔn tan ne wala an ka bitigi an ka bɔ an da la an ka mun an kana juru ta bitigi bolo e t'a kun depuis mana ne bɛ n ka juru ta bitigi bolo nafigi jahile du ci la furusa la fɛn min ne t'i yafe ma sitan wallahi ne t'i yafe ma fo n'a sɔrɔ i ma bɔ ka dugu la ka na n tɔɲɔ de wallahi n t'i yafe ma ni n ka furu sara i sababuya la n tɛ n ta yafa sita ye kulo minɛ a minɛ tɛ se manamana ko kɛ k'e tɛ se sita ye kulo minɛ i kana na n sɛgɛn i kulo minɛ a nege tɛ n na dɛ a bɛ kari ka bɔ a la bi sita i kulo minɛ ba ye a kɛra mun kɛra ne de y'a bila kulo minɛ la pa mun y'i bila la mun y'i bila a ma kankari di yan ne ma kankari di yan a jɔlen filɛ n'i ye den s'a ma ne kɛra den ka s'a ma bilahi n'i y'i tɛgɛ d'a kan yɔrɔ n bɛ k'a f'i ye i dalen t'a la n'i y'i tɛgɛ d'a kan ni min furusa k'a furu i k'a fɔ mɔgɔ tu i ye mɔgɔ tɔɔrɔ wa ye denni tɔɔrɔ k'a bila ka fɛn fɛn dɔrɔn don o don fɛn kelen t'i ka ci fɛ ne bɛ si kɛ kankari la ɲɛna m'a f'i ka fara walidenw na i b'i ka cogo kɛ ka tila ka na ba denni ma ko a bɔnɛ a fɛn ne tan dɔw la tora ɲɔgɔn na wɛrɛ e de bɛna ka na sitan bɔ ne bolo wallahi fo ka sitan sa a tɛ nafigɛ wɛrɛ kɛ so in kɔnɔ kɛ a dan bɛ kɛ ni kelen ye kuma mun de kɛra ne kelen de bɛ juru ta juru bɛ muso dama min na bi dun ne kelen de bɛ ka juru ta sitan taw tɛ nafigiya ye han ni cɛ sigilen ɲɛna ko bitigitigi ko ka mais sitan tɛ bitigitigi min fɛnɛ y'a fɔ sitan ɲɛna ka na de k'ale ka juru bɛ ne la ne tɛ sanni k'ale bolo bilen f'a ka ne tɛmɛ to ko burulayi jan mais ala ta fɔ ale fɛnɛ ɲɛna. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Au munu magobe titi qualité nymauna. Ao 100% coton. Aye voli jona kana Bergona Business Center la erola. An sigile no Bamako sukuba kono. Énergie kerefe. Immeuble mo simpara. An nege juru sino fleni. Na magobe kuna funia wera ula. Aywa. Aye boli jona kana ngani tisi nymaunu segere.